Balimao Anyakuma, très urgent. Bien mercredi 16 novembre 2022, Malien Tchena Muso Demiseni Makoroba, nouvelle floflom benno. Ko Burkina présent ko ka djena présence sarako. Présent ganga fenga wari munta Burkina présent ko kale djena oko. Kale capitaine Sara ye wari mi kale bota comme ko présent Sara. Kale capitaine Ibrahim Traoré kale be capitaine ya wari de ta kate présent ka Sarata. On va voir bravo et courage. Que Dieu bénisse le Burkina Faso, que Dieu bénisse le Mali. Mali a de fois bela jelengena a nison jalen bardou. Bonne nouvelle flana fana jume malien ko nya fois bela jelengena. La deuxième bonne nouvelle c'est quoi? Malien aladi a été créé pour ça. Bonne nouvelle flana jume Français ambassadeur ya humilié Niger. O ba ira ka fo fien ba mun chilembe ko ka français ka ko ba Afrique ko la o fien de be sina a mettre la ko vidéo bot 600 à la minute ko ira ola ambe jambola de ñogo fe malien aya ko la situguni dobe ki profiter mogo do te fanga fe ou be ku profiter ko Burkina président do ba sarala ou be ka assimila gushi. Je pense que ibse ka fo assimika do ba sarala o tien ma dobe fait de parce que anga kolosida attention amanga premier ministre fo Shogel Kokala Maïga anye aka chikando soro kangan koloshi c'est-à-dire que fien kura do de be ka chi kle flani konana ou be kana ni fien jume sanno ka ayerama bla nyogona ka asimi mangoya ka sorosu mangoya yani élection présidentielle kasi donc élection be se watimi o ba sorosu negete moko shila donc zomba kule be na dron malien meta voter au lieu au plan de besina somme nya chela kaula an ba ni malien be fait be ka transition soutenu mais ka nya fo asimigena ni jelendo ni gerla fen nogoli na biton abi nogodi na yi ko ki je mogoro nogoli na gera ela o nogo o kasa o be mara ela o te dowere aw kolembe ka u je politicien munu me bolibol la o krefo ou nogo parce que malien tout fait ou kasa be malien nuna ima ya ka popularité be ka bimbi nte no la de asimi ka popularité be ka biambe oro na ko bi aya kolosi mamunu main awlu ma waka fena o ne ka conseiller ne ba ngini be fana fe moko shikana espoir perdu wallahi ni ala sonama a aklibe malikrom ma bejo amba do asimi be na nga kuma me awa asimi be na famia moko shikana ta fo a Ibrahim ye do ba sarala parce que mununte asimi fe olu fana be ki profiter ni situation in konana ka essayer kube bido assimila ka essayer kube do fo transition ma donc faisons beaucoup attention angana bin jugu ka piège konana ne bo conseil di malien de bela jelema anga transition demain en toute sincérité mo shiki ni kofle beka transition demain beka assimi soutenu Mali Burkina Niger et Mali Burkina Guinée les trois pays en bas de bolo be ñogo bolobi donc en beka mbolo ni ñogoma président Assimi barakeni force de changement avant qu'il ne soit trop tard o yenga conseil malien amena boka ira aula ko Burkina président ko Burkina ministre fana ko kolu sara tlanche ku diena ko amba fo tare on va dire bravo au peuple burkinabé le peuple de Thomas Sankara. Que Dieu bénisse le Burkina Faso. Malien, anga journaliste la jé en rola. Prêt, parti. A flé en rola. Disposition de ce décret 2008. Voilà, et à la jé. Nonobstant les dispositions de ce décret 2008 qui consacre donc, qui détermine bien sûr le salaire du président du Faso, le président de la transition, le capitaine Ibrahim Traoré, a décidé de garder son salaire de capitaine, malgré donc ses fonctions de chef de l'État. Et ça, c'est un acte fort. Le président de la transition a souhaité donc le faire pour montrer cet esprit de sacrifice qui doit habiter chacun des Burkinabés dans la situation actuelle. Les ministres également ont décidé pour le mois de novembre de consacrer 50% de ces salaires-là donc qui seront reversés. Donc, Burkina ministre olu sara tlanche ou djenako présent noye Ibrahim Traoré ako
ko ale be capitaine la ale be sara min ta capitaine la k'ale b'o sara kelen de ta ka to président la on va dire bravo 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 donc aye Assimi to ko an ba deli ame am se ka fo Assimi ngena bon fana Assimi yo doke mais munun te transition in fait olu caman bɛ fana bɛ k'i profiter c'est vrai que Assimi bɛ ka ko dɔ kɛ a man di ne Seku Tunkara ye dɛ parce que an y'a Assimi ni ali Maliki Konate photo dɔw ye ja ko Maliki Konate ninnu bɛɛ tun bɛ baara kɛ la ali bon n tɛ fɛ ka n da don ko dɔw la donc an b'a fɔ Assimi ɲɛna i ka baara kɛ n'i ka force changement an b'o dɔrɔn de nɔfɛ an b'i kɔ bi Assimi an b'i kɔ sini an ka duwawu bɛ Ibrahim Traoré capitaine Ibrahim Traoré an ka duwawu bɛ colonel Mamadi Doumbia ye an ka duwawu bɛ président Assimi ye que Dieu bénisse les trois présidents an b'o u saba bɛɛ kɔ problème foyi t'a la mais k'a ɲɛfɔ ka segin kuma in kan k'a fɔ président Assimi ɲɛna a ka senbɔ mɔgɔ mɔgɔ n'a nɔgɔlen b'a k'i senbu sin na maliyɛnw a yɔrɔ sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la cɛ y'a fɔ vidéo la cogo min na a yɔrɔ sɛbɛnnen bɛ yan nɔ n bɛna fɛn kalan aw n'an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ o de kosɔn an k'aw ma k'a fɔ n ko fɛngɛ bɛ yɔrɔ min na bi a yɔrɔ sɛbɛnnen bɛ yan yɔrɔ la donc an bɛ voilà a filɛ nin le président de Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré décide de garder son salaire de capitaine pour montrer cet esprit de sacrifice qui doit habiter chacun des Burkinabés dans la situation actuelle du pays. Les ministres ont également décidé de consacrer 50% de leur salaire du mois de novembre à la Caisse nationale de solidarité au profit des personnes en difficulté, notamment les personnes déplacées internes. Conseil des ministres. Ou le conseil des ministres qui est Burkina. Ko Burkina ministre Bella Jelekata, premier ministre la Kataka, il faut ministre Toula. Ou Yuga Sarat Lanche Bedi. Ko Burkina be munumbe non. Nous be situation geleman ba konana. Donc ko Ubuga Sarat Lanche Betaka do luma. Donc vraiment, on va faire bravo, bravo au Burkina Faso et bonne continuation. Donc les gens qui n'aiment pas la transition, ou bien campagne d'intoxication de la téléflyna et en kolosi. En premier ministre Shogel Kanganani la fin de la semaine ou la semaine prochaine. Entre les 2 semaines, à la sonama Shogel ben ali. Anya Shogel ka chika nosro. Kangan kolosi ko yani élection présidentielle cassée. Ou bien fait de ka manganfu wuli, nous ye manganfu wuli samno. An yɛrɛma bɛ bila ɲɔgɔn na u bɛ sɔrɔsiw goya bɛɛ ye ni élection sɔrɔla dɔrɔn o ka sɔrɔ Assimi nege tɛ mɔgɔ si la o plan de bɛ ka jouer donc faisons beaucoup attention minnu bɛ ka kule ko Assimi ma a sara kɛ Burkina président ta ɲɔgɔnna si ye olu de tun bɛ fanga la mun na olu m'a kɛ yan'u ka fɔ ko Assimi m'a kɛ c'est vrai an bɛ se ka fɔ Assimi ka dɔ bɔ a ka terrain de vie la an bɛ se ka olu fɔ mais parce que u bɛ ka wo dɔ de ɲini kɔ u bɛ se ka fanga in na bin wo min na an fana tɛ bi o piège kɔnɔ dɛ mais an fana ma sɔn Assimi ka ko dɔ fana ye parce que Assimi tɛ ka baara kɛ ni force de changement ye an fana ma ɲini o ka kɛ parce que hali bi Abdelkader Maïga bɔra bi a y'an ka gouvernement mɔgɔ interpellé ani président Assimi k'u tɛ ka sɔn kɔ M5 mɔgɔ dɔw reçoit donc an b'a ɲini président fɛ a y'a kɛ Ala kama aw kana aw yɛrɛ fisaya aw ka lafasabagaw ma président adamaden n'i sara i bɛ jo mɔgɔ dɔ la olu bɛ t'i kaburu sen aw kana yɛrɛ fisaya mɔgɔw ma les militaires aw de la ay to aka gɛrɛ mɔgɔw la ay baara kɛ ni jeunes ye ay baara kɛ ni force de changement ye o ne ka conseiller ye dɛ donc ne bɛ dan ne kuma dɔw bɛ ne tɛ n'olu fɔ quoi de toutes les façons maliens o tɛmɛnen kɔfɛ Ibrahim ye dɔ b'a ka sara la an ye information teliman dɔ fana sɔrɔ tuguni ko Niger ambassade comme on appelle la maliens dɔw fana bɛ ka taga IBK fana photo bila ye donc an y'a tɛ Maliki Konate photo la ani fɛn an ye nin photo ye bon disent que c'est sur le net bon kuma caman fɔra ko Maliki Konate avec bon on tɛ fɛ ka yira ça on passe là-dessus donc Maliki Konate ni Assimi ye photo dɔw ta c'était dans le passé hali n'o don Assimi i jija i ni Bubu Mabel ni photo ka ye dɛ an ɲini Maliki photo hali n'a ka sɔrɔ a kɛra a ka ca san 30 ye i jija i ka gɛrɛ i ka force de changement na i ni Bubu Mabel ni Alaye Bokoum ni Ben le cerveau ani Bouye Vision ani Soufi Bilal en bɛɛ de force de changement ani M5 RFP en bɛɛ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo i jija an ka bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc maliens ko n'an bɛ taa an bɛ se an y'o information sɔrɔ sisan an bɛna don babu dumanba de kɔnɔna na maliens a ye nin vidéo partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ maliens an ye information teliman dɔ sɔrɔ maliens ko France ambassadeur la malola Niger di maliens bi mercredi 16 novembre 2022 aw ni an ka jɛ an ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ
ko Niger étudiant de France ambassadeur la maloya fa desara ka wuli ki jo kirigiri machin ko ni ka France ambassadeur sorobi. Ça c'est la victoire de toute l'Afrique. Que Dieu bénisse l'Afrique. Aou nanga jangan na menyo fait. Vous demandez de quitter, vous ne quittez pas. Pourquoi vous insistez à rester? Pourquoi vous continuez à insister à rester? La force Barkhane a été chassée du Mali. Vous avez quitté parce que vous n'avez pas de résultats. Quand ils disaient qu'ils ne voyaient pas les terroristes, quand on était à la base, l'attaché militaire nous a dit qu'ils voyaient effectivement les mouvements des terroristes, mais ils sont respectueux des droits de l'homme. Leurs bombes coûtent extrêmement cher, plus cher que la vie de 50 terroristes. Et ils ne peuvent pas abattre les terroristes. Juste, ils survolent pour les effrayer. C'est là où il nous a informé. Maléon, ko français ka surasu. Maléon il kuma la mede. Ko français ka surasu. Ku te ka terrorisme faga de. Aya haketo de, men tigi bloqué quoi. Voilà. Mo ga live dimamba tien. Maléon, agno information de sur 100. Donc, plan du mais ça non. Oh, Niger étudiant malien kabako de be diɲɛ kɔnɔ bi alhamdulillah France ambassadeur de filɛ kala maloya Niger bi Niger étudiant de bolo bi mercredi 14 et bi mercredi 16 novembre 2022 malien mena vidéo bo kayira la aw ne an be jɛ kalajɛ ɲɔgɔn fɛ e ala de non ko France ambassadeur tellement ala malola hala de a dɛsɛra ka wuli k'i jɔ a sen kan malien aw ne an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn wallahi ko France surasiw tɛ terroriste ye dɛ ko u bɛ siran ko ka marifa ci terroriste la a ye nin yɔrɔ lajɛ dɛ. Vous demandez de quitter, vous ne quittez pas. Pourquoi vous insistez à rester? Pourquoi vous continuez à insister à rester? La force Barkhane a été chassée du Mali. Vous avez quitté parce que vous n'avez pas de résultats. Quand ils disaient qu'ils ne voyaient pas les terroristes, quand on était à la base, l'attaché militaire nous a dit qu'ils voyaient effectivement les mouvements des terroristes, mais ils sont respectueux des droits de l'homme. Eh, Maliens, Allahu Akbar. Dugu wula songala mai. Maliens, ko Niger étudiant ko l'utara France attaché militaire yoro. Aye kuma ina mede. Ko l'utara France attaché militaire yoro. Ko ka to nyininga. Ko France attaché militaire ko non ko terroriste ko l'utse ko ka kise ci terroriste la. Ko droit de l'homme. Aye ni kuma la mede. Terroriste be moto lo be kata mogo faga village la. Ko français ka attaché des militaires ka ambassade la. Ko Niger étudiant ma. Ko olu tse ka terroriste faga tan cogoya la. Ko lu ba ngini ku gende ou bien ko ku mine. Ko droit de l'homme de aye na mede. Ko droit de l'homme. Hey! Malion, aye anan tola me folo tukuni. Hey! Ou mene na boy. Mais mba oroni irule doni, mba bla retro don namba la me. Plus cher que la vie de sa... Aye ngor la me. Des résultats. Quand ils disaient qu'ils ne voyaient pas les terroristes, quand on était à la base, l'attaché militaire nous a dit qu'ils voyaient effectivement les mouvements des terroristes, mais ils sont respectueux des droits de l'homme. Leurs bombes coûtent extrêmement cher, plus cher que la vie de 50 terroristes. Et ils ne peuvent pas abattre les terroristes. Juste, ils survolent pour les effrayer. C'est là où il nous a informé que comment se fait-il que le contribuable français puisse payer 2 millions d'euros, 1,5 milliard par jour pour le fonctionnement de la force Barkhane, juste pour nous protéger. Non, ça ne se fait pas. Nous l'avons toujours dit, ici ils sont en guerre de conquête. En guerre de conquête. Ils veulent le Sahel sans les Sahéliens. Pour vous dire que les accords de défense de 1960, les contrats léonins courent encore chez nous. Ce n'est pas vrai. Tout ce qu'il a eu à raconter, ce n'est pas vrai, je vous le dis, ce n'est pas vrai. On ne peut plus continuer à croire à ce genre de discours. À titre humanitaire, est-ce que si nous avons une souveraineté sur nos ressources, nous avons besoin à ce que la France vienne nous aider? Je vais vous dire une chose. Il aurait dit, vous dire
qu'est-ce que la France produit pour devenir une puissance? Je vous dis, la France ne produit rien, absolument rien. Ce sont nos ressources. Ce sont nos ressources. Ce sont nos ressources qu'ils transforment en richesse. Et aujourd'hui, la France est parmi les puissances. Malion, Abela Djeleni Messade, et à la de Malion là. Et puis à Maklade, ambassadeur Brassal Kono, mais le Wolof na ira Aula. A kumana ambassadeur ma fo ambassadeur Sal Konabla. Malien aouni ala na krache. Ko français ou ka attaché des militaires de ko lube terroristes yera ko droit de l'homme to lu permettre ko lu kuto avion ko ka terroristes faka. Aouni ala na krache. Niger étudiant de fleka fode ko lu tara français ou ka attaché des militaires yera ambassade konana. Ka français ou ka attaché des militaires ambassade konana. Ko lu tara ka to de ngininga. Ko attaché des militaires ko français be droit de l'homme de respecter. Ko rato ko terroristes be boli ko France bu gerengere ko wala sa ko kana ta mo faga bon aouni ala na kratia où est le sérieux donc on veut qu'en fait en fleur bagan de 6 ans Niger ni ma fo mal la de ni fora Niger di ka France ambassadeur la maluya fa de saraka wuli France ambassadeur maloko jugu de saraka wuli ko uya sensende uya ta baragal de la kalabo sal kono amase gali kuma aya to la me ngere fa bela jirango ala de baraka do malila ni gosira malila dro ala bi lebu fambe ma makoro tararo makoro be lebu utara kata galote kata noroko irisu de misili fli kata Pologne ay Pologne yere président yere boraka kuma ko ayde ko irisu ma fli de ko ikeren président ko ikeren sorasu de misili fli ko kata oluga dugula bon ayayo ube mo bla nyoko na chuko yamina ni nafigi escroya ube ndoro na jie kono ka jamana be chichi ka jamana be blabla nyoko na oro ko songa ma malio na sigile manga ulanga jo bila itala kele madame de folo ube sari ke awni ala na krache farasika foko aletse ko ka terrorisme faka elle tse ka terrorisme fara ko droit de l'homme ambe djie kura jume kono bi kale tse ka terrorisme fara ko droit de l'homme be de adonta botande patati patata de Cheikh Madou Diande on est alana kati on est dans quel monde ame monu jume kono on est dans un monde faux et archi faux tout est faux billahi tallahi mo be farasika barala mali kono ala ka sampere jigatika mo ni jarabile me farasila ala n'abe mali kono mali abega foko amina mo mali kono ka be farasi de fe ka jirabile me farasi la ala atigi bon mali kono mo de be ka janfa do ni transition konana akera activiste yo akera sorasi yo akera masugo sugo yo ala koda tigi mamuma tigi ngina mali ko atigi nya fio ka tigi kungulo pre ka tigi bo asenkoro ante mo baraka bani deshi fanga jamana konana bli che antorola ansegera anyanina che ambe sobela do akila kambe basa fakali la ambe ka sobe ke do bulo kambe basa fakadi la do bulo kambe mamana ko la ni kele ma hal damne folo bila ita lay maka chene fo ngena koy kele ma hal damne folo o farasi de betisi ki RFI la jannato na nge terroriste faka farasi ba fo ko am tara bi civilu kono ima o tara ko Burkina be kata mosu armée ko kata flo faka bitugoni RFI betla kata wuli Mali contre la ko Mali surasu ko lu tara ko kata civilu faka ko olbe kataka village la mogoka e auto terrorisme faka na ngora ko ba faka aba faka nguno faka donc anga terrorisme toye olu kata an fa faka kan ba faka mais au be terrorisme ye auto terrorisme faka non billahi taala fone bobara fi hey tiens tout sous bolé me bikoy abenala o ka terrorisme faka ko France ko karete terrorisme faka ko droit de l'homme o France ba fako droit de l'homme fo me washi olo ko so ne ki ba France fait tsaka ko jani Asimi saba mugo na kasa bolé mais ni farasi ni politicien mboy kerefe ga fanga kona bila itala ubeki iga parce que nous ye munga mala nous les armée nous na armée pour maru lahara mugo ma ke chema ke ni politicien de abita baraju men kanu lui barake ni force de changement iko ga dambe ambe ka dobi Asimi ambi kokoy mais ame mu fina ni ko ki je ka fini kura do ila ka fini jeman do ila ni gerla mogo mi nogolendo na tashi magari ga fini na dro iga fini nyabe nogo Asimi e koleme ki je iba foko dera ni mi wolabi
mais ini mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu bɛ ka gɛrɛ la u nɔgɔlen u kasa bɔlen maliyɛnw t'u fɛ tugu i ka pepulu kɔ Assimi ma Jerry Rawlings se Ghana président ye a sara bonya kɔnɔna na a sara ka a diya to mɔgɔw la hali a ye président bila a ɲɛnafi kun bɛ a kun ka di Ghana ye i b'a fɔ bɔnbɔnni kalama parce que mɔgɔ fasoden jugu ale mɔgɔ n'i ye faso janfa a y'a bɛɛ faga c'est le président qui a tué plus de personnes Ghana président Jerry Rawlings mun sara ala ka hinɛ la a y'a ka opposant a ye mɔgɔ faga a ye hadamaden mun faga président Afrique mun y'a kɛ a ye fasoden jugu k'a bɛɛ jɔyɔrɔ la k'a bɛɛ faga n'a y'i dɔn k'i ye fasoden jugu dɔrɔn a b'i faga Assimi an bɛ ka kule e nɔfɛ fasoden ɲumanw olu de bɛ ka yɛlɛma k'o kɛ fasoden jugu ye bi ka fasoden jugu ta k'o bila fasoden ɲumanw sanfɛ o tɛ si ɲuman ye i ka fanga ma ne kɛ nin ta ye conseil di i ka di ne ye Assimi e jɛlen i b'a fɔ ko denyɛrɛnin min wolola bi bilahi i jɛlen basi mais u bɛ k'i nɔgɔ walayi u bɛ k'u bolo nɔgɔw maga i la quoi an bɛ k'i sama de u bɛ k'i pousser k'u bolo nɔgɔw maga i la ka tila k'i fili ka taa jiwoyo fɛ Segu Tunkara ni Alaye Bokoum ni Ben le cerveau ni Boubou Mabel ni ani Damagele ni Kati 24 ni Gandhi Malien anw de jɔlen bɛ i ɲa anw de bɛ k'i protéger anw de force de changement ye anw de wulilen bɛ k'i jɔ anw de tɛ i labila fo diɲɛ fo lahara an t'i labila mais ni ko i ka fanga sɔrɔ i yɛrɛ ka faute de don u bɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ fan bɛɛ u bɛ k'u profiter Burkina cɛ in ka problème fɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ k'i lagosi alors que minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ n'i y'olu yɛrɛ bila fanga la bilahi talahi u t'a kɛ Assimi, nous on est très sincère avec toi. Wallahi, il faut pas d'en trop. Ante la blafana. Mais bilahi, ou be ki blafli la. Wallahi Allah. Abdel Kader Maïga kumana bi. Aye gao insécurité fort. Ka be ka barake ni mouvement armé yo. Ko ibeka ye armé et reconstituer mou bla. Assimi ki be ka barake ni groupe armé. Sema mogo be ka bo kidali kana bandia ke gao kono. Assimi gao ko be ka muruti den tendo go ilade. Fereke i ka recrutement caya i ka groupe armé mɔgɔ ka position yɔrɔ lajɛ sinon billahi élection mana se ka sɔrɔ Kidali ma libéré crise post électorale u bi terene tan de k'i terene ka yɔrɔ nɔgɔlen to élection bɛ commencer ka surunya dɔrɔn u bɛ insécurité caya pour que i ka goya maliyɛnw ye pour que ni élection sera k'a fɔ ko Assimi dɛsɛra voilà le plan qui est là président Assimi que Dieu te bénisse on est de cœur avec toi mais hakili to i yɛrɛ la dɔrɔn ni ma baara kɛ ni force de changement ye wala i bɛ taga jiwoyo fɛ fura foyi t'a la i ka fanga saraka worojɛ tɛ turabilen tɛ turajɛ tɛ ayiwa dunungɔrɔbilen tɛ dunungɔrɔjɛ tɛ sagajigijɛ tɛ i ka fanga saraka travailler avec les forces de changement point barre kun tɛ di kuntigi kɔ bilayi mɔgɔ tɛ k'i fɛ ka tɛmɛ Segu Tunkara kan mɔgɔ tɛ k'i fɛ ka tɛmɛ Ben de cerveau kan mɔgɔ tɛ k'i fɛ ka tɛmɛ Choguel kan Choguel ka ci fɔra anw ɲɛna m'a yɔrɔnin fɔ ka ka dama vocal dɔ ye malien bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ partager c'est très important président Assimi an b'i ladi i ka baara kɛ ni force de changement ye sinon plan kura mun bɛ bibi na Mali jugu de bɛ k'i ka fanga la nɔgɔ k'i tɔgɔ tiɲɛ k'i goya bɛɛ ye élection bɛ se dɔrɔn ka sɔrɔ bɛɛ ko k'i dɛsɛra o plan de bɛ sen na an bɛ docteur Alaye Bokoum fo ale ye publication bila k'an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Assimi dɛmɛ docteur Alaye Bokoum ko an bɛ docteur Alaye Bokoum fo bi mercredi 16 novembre 2022 docteur Alaye Bokoum y'a sɛbɛn a ka Twitter la a y'a sɛbɛn ka bila Facebook sanfɛ la docteur Alaye Bokoum ko yanni élection ka se u bɛ fɛ ka problème de créer transition in na deuxième mois ni élection surara u bɛ crise n'u ma fanga sɔrɔ u bɛ crise post électorale kɛ n'o ye ministre sɔrɔ yan ministre bɛ nkalon tigɛ ko opposant dɔ de gagnera an bɛ ɲɔgɔn sama u bɛ taa guerre civile wuli an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛ ka Assimi sauver ka Mali fana sauver docteur Choguel Kokala Maïga an b'a fɔ Choguel Maïga ka ci bɔra kana sa ma sisan k'an k'an kɔlɔsi k'an ka to sɔrɔsiw kɔ k'an k'u dɛmɛ k'an ka muɲu k'an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ Choguel Maïga fo docteur Choguel Kokala Maïga a ka ci sera an bɛɛ lajɛlen ma k'an k'an kɔlɔsi ko manipulation de bɛ ka kɛ bi walasa ka Assimi goya maliyɛnw ye yanni élection ka se président Assimi Abdelkader Maïga M5 RP cɛden don wallahi Abdelkader Maïga kumana bi ne Segu Tunkara kasira k'ale y'a demande d'audience ɲini aw fɛ ko mɔgɔ si m'a reçoit alors que c'est un patriote a ka vie bilara danger la par les gens de la SEMA o SEMA kelenw o rebelle kelenw olu bɛ reçoit Kuluba
faso de nyima mun wulila ka gawo la bo ku ka fɔ ko Mali tɛ kila ka Tombouctou ko la bo ku ka fɔ ko Mali tɛ kila n'o ye Abdelkader Maïga ye M5 RP comité stratégique mɔgɔ de don k'a y'a ɲini k'a ni Maliki Jaw bɛ ɲɔgɔn ye ko ma sɔn k'a ko k'a bɛ colonel Wage ka ɲɔgɔn ko ma sɔn k'a bɛ Assimi fana ɲini ko ma sɔn k'aw si ma sɔn a ye sabali aw ni minnu ye kelen ye aw n'olu ka to ka ɲɔgɔn ye a ka tilinataw fali ni mɔgɔw m'aw ye u bɛ wuli ka na réseaux sociaux de sanfɛ on est obligé parce que autant il reçoit Maliki Konate photo ni Assimi photo ne y'a ye dɔrɔn ne kasira de sans vous mentir dɔw ko photo kɔrɔ don hali n'a taara 100 an n'a Assimi ɲɛ ɲɔgɔn don na o ma sɔn ka photo ta n'anw ye fo bi u tɛ sɔn k'o afficher n'anw ye parce que a fɔr'u ɲɛna de ko n'u afficher n'anw ye dɔrɔn ko tubabuw bɛ di mun kɔrɔ donc an kɔni bɛ mun f'i ɲɛna hali ni Assimi ko k'i tɛ anw reçoit Assimi an b'i kɔ an b'i dɛmɛ ala kama an t'i dɛmɛ i yɛrɛ kama n'an y'an bolo b'a ye bolo o ye Mali ko bannen ye an bɛ ka kɛ Mali de kama wala an tɛ ka kɛ e yɛrɛ kama an tɛ ka k'aw kama dɛ parce que aw bɛ ka mun kana c'est pas juste a bɛ ka baara kɛ ni aw yɛrɛ jugu ye ni anw jugu ni Mali jugu ani ala jugu a bɛ aw ɲɛsilen bɛ olu de ma bi an kɔni ka dugawu b'aw ye an t'aw kɛlɛ mais aw bɛ sira mun kan ni ko y'aw sɔrɔ aw kana fɔ k'aw nɔ don dɛ ni ko y'aw sɔrɔ ayiwa ala b'aw fɛ Afrique bɛɛ y'aw supporter Maliens bɛɛ y'aw supporter mais wallahi aw yɛrɛ de bɛ ka sira jɛngɛ alama ni tora i bɛ ka ye ɲɔgɔnna si de kɛ i bɛ ka tora jeu la ni mɔgɔ ye ka to jeu la ni mɔgɔ ye dɔrɔn fo bɛɛ tigɛra i bɛ ka la i bɛ ka bɛ bɔ don min na hali n'a ye kuma sɛbɛn fɔ mɔgɔ b'a ko a banna c'est tout an tɛ fɔ o de ka k'aw la an bɛ fɛ n'aw kumana ka don ko cɛbakɔrɔ de kumana a y'a ka jeunes reçoit a ye discuter Assimi i yɛrɛ ka fanga ta i bolo fila la fanga in ti i ka fanga in tilalen don dɛ i yɛrɛ ka wuli en tant que homme fort du Mali en tant que président de tous les Maliens il n'y a pas deux présidents il n'y a pas trois présidents il n'y a qu'un seul président le chef suprême de l'armée le maréchal Assimi